Jamana an bɛ aw fo ka koɲuman ka don o don timinadiya kosɔn an minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoniya k'aw ma k'aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Ni kibaru kumabaw la i b'a ye k'a fɔ ko ɲuruli sawalikaw fɛ yen nɔ gɛlɛya kɔni b'olu kan kosɛbɛ ka sababu kɛ lakanabaliya ye. Balofɛnw ni sumaw bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don. O dongabɔw yɛrɛ fana gɛlɛya b'o la an bɛna seereya dɔ sɔrɔ ni laseliw daminɛ la. Ka fara o kan i b'a ye k'a fɔ senatɔrasi ɲɛmɔgɔya ɲini hukumu kɔnɔna na Bamakɔ yan nɔ Isa Sidibe ale kamalen don Bamakɔ ligi ɲɛmɔgɔya nɔfɛ. A ye a ka yɛrɛkofɔli baaraw ka olu n'u don dɔgɔkun laban in na. Jamanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw dan se an ka dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Ɲuruli sahɛlikaw fɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ yen nɔ waati la ka sababu kɛ lakanabaliya ye. A bɛ nin ka kalo 2 bɔɲɔgɔnko bɔ. Dugu in kɔnɔ dongabɔw gɛlɛyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ jatigɛwalekɛlaw ka nkara dali a kan. I b'a ye fana k'a fɔ ko mɔgɔw mago ɲɛ caman bɛ yen nɔ minnu sɔngɔn gɛlɛyalen don. An ye seereya dɔ sɔrɔ min y'a kanu ka tɔgɔ to gundo la an k'o lamɛn nin kumakanw na. Gɛlɛya yɛrɛ de bɛ ɲuru kan gɛrɛntɛ bɛ ɲuru kan ni sunkalo belebeleba min filɛ an kunna nin ye nin kalo barikalen min filɛ an kunna nin ye o yɛrɛ de bɛ k'an ka gɛlɛya tɔ juguya bari minɛn tɛ don minɛn tɛ bɔ mobili tɛ don mobili tɛ bɔ kari foyi tɛ na ɲuru dugukolo kɔnɔ o bɛ wagati janba de bɔ sisan fɛn fɛn ye kalo 1 fo ka taa se kalo 2 ma o b'a bɔ sisan a ma kalo 2 dafa ten kosɛbɛ mɛ a bɛ kalo 1 dɔɔni bɔ kari kɔni tɛ don ɲuru kari tɛ na ɲuru bilen mobili fitinin ninnu de tun bɛ dan jɛma o bɛ bɔ jɛma ka na ɲuru o mobili fitinin ninnu fɛnɛ depuis sunkalo in jɔra u ye sira tigɛ olu fɛnɛ la o mobili fitinin ninnu fɛnɛ tɛ don donc ka bɔ o fɛnɛ la balo ka gɛlɛn yan kosɛbɛ ni n ko balo ka gɛlɛn tulu kɔni ka nɔgɔn tulu ka nɔgɔn sukaro b'a nɔ la sukaro bɛ sɔrɔ jamana fantɔw la prix min na a bɛ yan fɛnɛ o prix kelen na malo fɛnɛ b'o prix kelen na mais fɛn min ka gɛlɛn an bolo kosɛbɛ o ye ka taa jaba pomme de terre sogo olu de da ka gɛlɛn an fɛ yan nɔ sisan kosɛbɛ parce que an bɛ nin wagati min na i ko sisan ɲoro sogo kilo tun ma deli ka taa 700 la fɔlɔ sogo koloma mais an bɛ wagati min na i ko sisan ɲoro sogo koloma bɛ 700 de la sogobu bɛ 800 900 don dɔw la parce que misi tɛ ka se ka don a tɛ se ka taa sanyɔrɔ la fɛnɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ nanfɛn kɛnɛ ninnu a si tɛ se ka sɔrɔ a bɛɛ ka gɛlɛn bi an bɛ bi tile min na a bɛɛ ka gɛlɛn gɛlɛya dan yɛrɛ de bɛ ɲuro kan kuran yɛrɛ tun b'an fɛ yen o fɛnɛ tigɛra parce que carburant tɛ yen nɔ carburant ma se ka na fɔlɔ carburant tɛ yen kuran tigɛra bon ni kuran tɛ yen nɔ jisuma bɛ sɔrɔ cogo di ka se ka sun tigɛ n'a ye o gɛlɛya b'an kan esansi fɛnɛ i n'a fɔ mali fan bɛɛ bɛ cogoya min na gɛlɛya min bɛ mali fan tɔw kan esansi ko la o gɛlɛya kelen de b'an yɛrɛ fɛnɛ kan mɛ gɛlɛya min yɛrɛ ka jugu ni gɛlɛya bɛɛ o ye minɛn donni nabaliya de minɛn nabaliya an ka dugu kɔnɔ o gɛlɛya de ka bon kosɛbɛ parce que fɛn bɛɛ jɔlen don fɛn bɛɛ jɔlen don a tɛ kɔni tɛ se ka fɔ k'i ye ɲuruka ye sira sanfɛ i ye ɲuruka kɔni o kuma t'a la surtout cɛw donc sira tigɛlen don a na bɔda t'an bolo mais an jigi ye ala ye an jigi y'a kira ye an jigi y'an ka faamaw ye an b'a dɔn u b'u se la u ye belebeleba yɛrɛ de kɛ parce que wagati dɔ kun kɛra an ye tile 10 fo 2 semaines ɲɔgɔn na an y'o bɛɛ kɛ an bɛ boli sira in kan foyi kun tɛ sira la mais ni mali ka bɔn kojugu donc ni faamaw tagara ni fan wɛrɛ ye dɔrɔn u bɛna sira tigɛ tuguni n'o tɛ wagati dɔ kun kɛra alhamdulilayi sira kun labilalen don mɔgɔw kun bɛ boli tranquillement bɛɛ kun bɛ boli sago la mais nin wagati in kɔnɔna de la tuguni u y'a daminɛ wa k'a fɔ ɲɛna fɛnɛ k'a fɔ ko ka bɔ Bamako ka na ɲuru o dɔrɔn tɛ dɛ hali ɲuru n'a dafɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kelen de don yɔrɔ dafɛ dugu mɔgɔw tɛ se ka na hali ni lɔgɔ ye ɲuru dugu kɔnɔ tuguni u tɛ se ka na hali u dahirimɛw san ɲuru dugu kɔnɔ k'u bɛ segin o tɛ se ka kɛ ɲuru ni Bamako cɛla dɔrɔn tɛ ɲuru n'a dafɛ dugu la bɛɛ de don. Jafara bɛ ni Numbozo fana bɛ jatigɛwalekɛlaw ka nkara kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ i b'a ye k'a fɔ ko dɛmɛ foyi t'a la ka se dugu in ma u yɛrɛ b'u jija de ka bolofɛnw ta Masina o fana kuma dɔ gɛlɛya b'o la kosɛbɛ waati laban ninnu na a ka ca ni kuru 100 ye minnu ni olu balannen don Masina ka sababu kɛ lakanako ani jiko gɛlɛya ye ba kɔnɔ an ye nin sira sɔrɔ min fana kanu ka tɔgɔ to gundo la sira fɛ an k'o lamɛn nin kuma kɔnɔ. Ni waati na baloko kɔni n'a ma se a se waati la a gɛlɛya kelen tɛ
fila bɛ an balimaw kan fila bɛ anw kan. An balimaw ye jafara bɛ k'aw ye anw nunkaw gɛlɛya min b'an kan o kelen de bɛ jafara bɛ k'aw kan. Anw minnu filɛ gɛlɛya in kɔnɔ an y'a ta ni Ala ye k'a ta ni jamana faamaw ka hɔrɔnya ye k'a ta n'u ka danbe ye k'a ta n'u ka sinji ye k'a ta n'u ka jamana jɔ ye k'a nin di faso ma k'a nin di baso ma k'a nin di yɛrɛma hɔrɔnya ma ka d'a kan maa si tɛ yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ n'i ma sɛgɛn i ma ɲani i ma saya ye i ma kɔngɔ ye. Hali bi faamaw an mago b'u ka dɛmɛ na su fara tile kan. Kuru min nana ayiwa kemasina nunkaw ka kuru ani jafarabɛkaw ka kuru n'i y'a jateminɛ a bɛ se kuru 70 ma. Jiko de kɛn bɛ sababu ye ka kurun bala sira la. Ɲɛtɛ muguci in anw ma siran o ɲɛ. Non, anw ma siran muguci ɲɛ cɛ balola i bɛ sa cɛ balola i bɛ sa de. O ma ni o ni bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ saya nɛnɛ o kosɔn anw ma siran saya ɲɛ an ko jamana ani jamana faamaw ka dɛmɛ ani jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya. Degun min b'an kan an nunkaw ni jafarabɛkaw ani gɛlɛya bɛ Mali fan o fan na an bɛ kule de bɔ faamaw ye o k'an dɛmɛ ni mugu ye o k'an dɛmɛ ni kisɛ o k'an dɛmɛ ni balo ye o k'an dɛmɛ ni malo ye. O k'an dɛmɛ ni furaw ye o k'an dɛmɛ ni ji ye ji min bɛ se ka taa ni kurun 70 in y'a se yɔrɔ la pour que mɔgɔ minnu kɔngɔ b'u la o ka se ka ni lahinɛ sɔrɔ wa an t'a da nin kelen ma dɛ ni tant que ni ji bɛ yen an bɛ taa an bɛ segin o tuma an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn nin kunnafoni in ka se ka jɛnsɛn diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ faamaw k'a sɔrɔ o tuma jamanaden ɲuman bɛɛ fana k'a sɔrɔ an mago bɛ jamanaden ɲuman bɛɛ ka dɛmɛ fana na. Faamaw b'anw dɛmɛ anw yɛrɛ minnu ye jamanaden ɲumanw ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bɔ degun la pour que jatigɛ wale kɛbagaw kana se ka fanga sɔrɔ jamana in kɔnɔ. Kɛlɛ min filɛ a kana bɛ maa si kɔnɔ ko nin bɛ mɔgɔ kelen kun kan wala a bɛ bozow ka côté la a tɛ se nin côté la non ko min b'an kan bi an bɛ jɔyɔrɔ n'a ye a kana se fan wɛrɛ la an ta in fana ka se ka ban o de y'an ka laɲini ye. Guana i b'a ye k'a fɔ dugukolo ko mankan dɔ bɛ yen nɔ. Ba Tarawele ale denw olu ka foro dɔ tun bɛ yen nɔ hectare 5 bɔɲɔgɔnko a jateminɛna k'a fɔ ko maa dɔw n'o ye dugutigilakaw ye olu b'a fɛ ka hectare 1 bɔɲɔgɔnko k'o diyagoya minɛ ka kɛ kaburudon ye yɔrɔ in tigilamaaw ma sɔn a ma ɲɔgɔn baaraw bɛ sen na. Sedu Tarawele ale ye Ba Tarawele fiɲɛtalaw ka kuma lasela ye a ye min fɔ an ye an k'o lajɛ nin jaw la. An fa ka foro de bɛ 5 hectares a bɛ Guana division b'a la population b'a la lettre b'a la plan b'a la cahier de charge b'a la tous les documents pour le champ o bɛɛ b'a la donc en 2012 Guana dugutigi a ye hectare 1 a y'a feere dɔw ma ko Nɔngɔn Modi Keyita o hectare 1 donc a y'o feere o ma an ko anw ta ye yɔrɔ ye depuis a daminɛ an ye sommation kɛ ka kati an ye sommation kɛ o bɛɛ la Nɔngɔn Modi ma sɔn k'a dabila donc an ko an ka taa tribunal la an taara tribunal la an jugement kɛ tribunal de première instance la u ye appel kɛ an gagnera u ye appel kɛ an taara cour d'appel la an gagnera cour d'appel la u ye appel kɛ tuguni cour suprême na an taara cour suprême na an gagnera yen donc u ye fɛn d'a ma grɔsi d'a ma an tilala ka papier don pour la démolition expulsion et démolition donc u y'o d'a ma an taara an gendarme dɔ ta ka issue dɔ ta u ka cɛ ka fɛn évaluer donc k'a labɔ ka yɔrɔ ci k'a ka so ci ka bɔ yen donc an n'u farala ɲɔgɔn na 2012 o maintenant o dugutigi kelen octobre 2025 u ye rond de k'u ka dugu la Guana ye ko u bɛ cimetière ɲini na ja u hakili b'an ka yɔrɔ in de la halisa tuguni parce que fɔlɔ ta in komi u ma sira sɔrɔ donc u bɛ fɛ ka formule yɛlɛma sisan k'a kɛ ko kaburudon donc u y'a kɛ sisan ka dugulamɔgɔw bila ka taa yaala il faut an ka foro yɛrɛ kɔnɔ donc mɔgɔ minnu logelen olu ko ko mɔgɔ dɔw nana munumunu foro kɔnɔ an wulila an sera dugutigi ma ne ko dugutigi ma n ko n ko e sera an ka foro ma n ko y'an ka foro n ko a fɔra k'aw bɛ yaala la foro kɔnɔ ko olu bɛ yaala la mais olu ma fɛn fɔ donc an ye samedi an seginna ka taa Guana tuguni donc a ko olu ma se an ka yɔrɔ ma fɔlɔ donc maintenant le dimanche u taara plaque turu foro kɔnɔna la dimanche fɛ u taara plaque turu foro kɔnɔ u ye plaque turu foro kɔnɔna la donc ne wulila ka s'a ma n ko e ko aw tɛ anw yɔrɔ tɛ mais aw nana plaque turu an ka yɔrɔ la aw t'a dɔn k'an ka yɔrɔ don k'ale b'a dɔn ko mais e b'a kalama dugutigi kɔrɔlen min bɛ yan ni mun banna ala ma hinɛ n'a la n ko
o kun nana fɔlɔ o an n'o jugement dɔ kɛ n sigi b'o kalama e de sigir'o place la ko dɔn n k'a ka sabali ko non ko ale ko olu bɛ kaburu dɔ ɲini na olu y'a ɲɛfɔ k'u ka kaburu dɔ ɲini na k'u ka kaburu dɔ fara k'o kaburu dɔ t'olu bolo olu mana yɔrɔ min sɔrɔ olu b'o kɛ kaburu dɔ ko d'accord n ko n y'a mɛn ne bɔr'o la an ye soit transmis ta tribunal la ka taa n'a ye an taara di soit transmis di gendarmerie la gendarmerie mɔgɔw y'u wele ka na ko document jumɛn b'u bolo papier t'u bolo donc k'an ka papier minɛ an ka papier yira o k'an ka réquisition ko c'est une réquisition qui date de 2012 donc k'an ka réquisition kura wɛrɛ ɲini an ko problème t'a la donc k'olu yɛrɛ bɛ demande kɛ k'a bila ka taa Kati pour une nouvelle réquisition pour montrer k'an ta ye yɔrɔ ye an ko problème t'a la donc u ye papier bila ka taa Kati Kati c'est préfet fɛ yen Kati préfet ye réquisition dilan k'a di ka bila ka na sous pli fermé ka na d'u ma u y'a yira k'an ta ye yɔrɔ ye halisa mais la gendarmerie n'a pas réagi bon en gros maintenant on va prendre un avocat un avocat dɔ ta ka taa u ko k'an ka kɛ jugement de référé komi u bɛ su dɔn na donc pour que a ka jɔ parce que n'i ye jugement de référé o jugement ka teli donc o b'a permettre a bɛ jɔ joona donc an ko problème t'a la donc on a payé l'avocat donc a y'an ka dossier monté k'a don ka taa donc on y'o daminɛ depuis octobre on a fait 5 mois octobre jusqu'à février an b'o jugement kelen na donc au jugement de la le jugement de référé dit que lui il est incapable de trancher. Bon, notre avocat dit que non, il est déçu, parce que comment ça veut dire que il peut dire qu'ils sont incapables de trancher. C'est nous avons document tout boulot, nous aucun document, non pour aucun document. Le jugement de référé là, le jugement de référé que et ka papier, ani mɔgɔw nous fana nous comme papier. Papier dɔrɔn de bɛ échanger a bɛ papier du jugement on a papier du jugement le juge peut trancher en fonction de ça mais il y a aucun document de traçabilité ninnu ka document na ani k'a yira ko kaburu ya yɔrɔ kɛ kaburu dɔ ye bon on est allé voir le préfet le maire d'abord délégué spécial ale ko k'u ka demande nana yan k'u bɛ kaburu dɔ ɲini na k'u ka kaburu dɔ fara mais k'u ma yɔrɔ yir'u la on taara préfet fɛ yen préfet o dugusajɛ préfet délégué spécial ani dugutigi k'u wele ka na dugutigi in tɔgɔ ko Aljuma Kulibali le sous-préfet donc sous-préfet dugutigi wele ka na ani dugutigi an nana sigi ka kuma an kumara ko dugutigi ka papier ya dugutigi ko papier t'a u bolo ko mais k'olu ka kaburu fara ko mais olu ye demande kɛ ka na mais sous-préfet ko mais ko nin t'a kɛcogo ni aw bɛ kaburu dɔ ɲini a b'a to autorisation ni fɛnw ka di kaburu dɔ tɛ di aw yɛrɛ ye papier di ka na anw ye mɔgɔ bila ka taa sur le terrain pour aller voir ko olu y'a sɔrɔ yɔrɔ olu y'a fɔ ko kaburu dɔ m'aw bolo yɔrɔ t'olu bolo k'a d'u ma tuguni k'a kɛ kaburu dɔ wɛrɛ ye tuguni ko yɔrɔ t'olu bolo k'u k'a dabila k'u ka sabali u ka mɔgɔw ka yɔrɔ to yen donc an bɔr'o la le sous-préfet dit que n'u ye su wɛrɛ dun ne ko a wele u nana su wɛrɛ dun tuguni ne ye sous-préfet wele u ye dɔ wɛrɛ dun tuguni chaque fois n'u y'a dɔ dun ne b'a wele finalement ne yɛrɛ wulila ka s'a ma n ko k'u tɛ k'a dabila ko ne bɛ fɛ ale ka mun kɛ ko olu ka rôle ye pour la réconciliation entre les deux tendances mais k'olu olu tɛ kiiri tigɛ olu tɛ se ka fɔ olu ka sudenw fana jɔ n ko mais ne tɛ se k'o fɔ n ko anw bɛ taa an jigi sɛmɛ jɔn na sisan aw minnu kan ka papier di aw m'an jigi sɛmɛ jɔn na bon maintenant an taara préfet fana préfet fɛ Kati ka taa ɲɛfɔ ɲɛna ka taa gouverneur fɛ Kulukoro ka taa ɲɛfɔ ɲɛna pour que sudenw bɛ se ka jɔ bon jusqu'à présent u ma sudenw jɔ mais Guanaka dugulamɔgɔw t'a kalama parce que dugutigi bɛ ka mɔgɔw lafili soit disant que ko u ye papier sɔrɔ yɔrɔ la ka sɔrɔ papier tɛ yɔrɔ in na u bolo papier t'u bolo donc même misiri min b'u kɛrɛfɛ n'u bɛ seli mɔgɔw su kan ka taa su don yɔrɔ in na donc o misiri alimami yɛrɛ b'a fɔ ko ka misilamɔgɔw ka kɛti kɛ ko ka mɔgɔw ka wari fara k'u bɛ kaburu dɔw kori yɔrɔ min to aw ta ye donc n'aw ko aw bɛ t'o kori ni dalu jumɛn an kɔni y'an jigi sɛmɛ ala la bon a ko bolo a kolo bɛ tribunal de ka bolo k'ale sa an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ o de la parce que tribunal ko ils sont incapables k'a juger alors que
le préfet, on a adressé une correspondance au sous-préfet, au maire, délégué spécial, le préfet et le gouverneur. Un correspondance adressé nous là pour montrer que, pour vous dénoncer cimetière clandestin, aux dénonciations qui adressé au Loubet là. Et pour le moment, on n'a pas eu de réponse. Parce que au lieu de Yoro dit bagaille. Donc, Yoro B6 en tribunal, tribunal, ils sont incapables de trancher. Bon, on t'a Yoro du c'est un temps, il faut. Quand on a juge de fond, au juge de fond, par contre, un avocat qui est juge de fond, n'a sur papier d'obé, nous, boulot. Pour prouver que on a le papier tout boulot, autorisation tout boulot, faut tout boulot. Donc, à un bon niveau là, en tailleur, bon, voilà, justement, on a l'année mieux puis, Dougulamogo fait, parce que Dougulamogo t'a calama. Dougulamogo, Dougulamogo l'a fait. Ani, Misiri Almami Mbe, n'a pas fait ko, Moga war Franyoga. Donc, au cas Sabali, au cas Choudo Incho, au cas Choudoka, Mogom Dougulamogo Mbe, au cas de Yoro in tout taille follow, Yoro in tout taille. Donc, au cas Sabali, il y a autorisation ni, parce que, au lieu de se faire Yoro na, on a, ni, gouvernement ne bɛ se ka yɔrɔ in minɛ anw na olu bɛ se k'an ka lettre n'an ka fɛnw annuler peut-être ka yɔrɔ minɛ mais n'o tɛ olu tɛ se ka yɔrɔ minɛ nin condition na donc an bɛ an ka laɲini ye min ye an bɛ autorité interpeller u k'a lajɛ vraiment surtout notamment le ministre de la justice et tous les autorités a mɔgɔ o mɔgɔ kan k'i se k'i da don a la an bɛ an ka laɲini ye o k'u da don a la an ka bɛ se k'an ka téléphone numéro di u bɛ wele explication détail fɛn fɛn b'a la an ka papier fɛn b'a bolo an bɛ se k'a bɛɛ yira parce que plan bɛ Kati an y'a morcelé bulletin b'a la lettre b'a la a plan bɛ Kati an bɛ ka yɔrɔ yɛrɛ feere la mɔgɔw ye so jɔ il y a 7 familles qui logent là-bas famille 7 bɛ yen olu bɛ so kɔnɔ yen mɔgɔw ka sɛ mara yɔrɔw bɛ yen mɔgɔw ka birikiw bɛ yen mɔgɔw bɛ ka so jɔ kɔlɔnw bɛɛ kɔnɔ yiriw turulen b'a kɔnɔ fɛnw bɛɛ b'a kɔnɔ u bɛ ka su don mɔgɔw senkɔrɔ an kɔni ka laɲini ni dugulamɔgɔ minnu t'a kalama nin y'a fɔ ten u k'a faamuya k'a dɔn ko dugutigi bɛ k'u bila fili la u ka sabali u ka ko jɔ fɔlɔ u k'u jɔ fɔlɔ an ka laɲini. Tenandolosi ɲɛmɔgɔso min bɛ Bamakɔ yan ni o ye Ligue de Bamako ye o ɲɛmɔgɔsigi baaraw bɛ sen na Isa Sidibe ni ale ye ɲɛmɔgɔ ye a kan bɔlen don sarati wɛrɛ nɔfɛ ko kura ye i b'a ye k'a fɔ ko ale kɔni kan bɔlen don ɲɛmɔgɔya nɔfɛ a ka yɛrɛkofɔli baaraw a ye olu ninnu don dɔgɔkun laban in na a ye a ŋaniya ka kumakan minnu fɔ baara daminɛ ninnu na an k'olu lajɛ nin jaw la. Bon, d'abord, n fo kabini gouvernement ka na se nin yɔrɔ bɛɛ la ko minnu bɛna bɔ a kɔnɔ ka se k'o lase limanaw ni o ye presse mɔgɔw ye n b'aw fo ka wale ɲuman bon en même temps fana n bɛ foli kɛ o ye mɔgɔ min ye sera ka nin ko organiser an ye n'o ye direction de campagne mɔgɔw à travers Tiyan Traoré n b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a ka nin hakilinaw cɛ ni Ala ka kan siɲɛ dɔ in na an ma se yan il faut dire les choses comme telles mais ni c'est de réparer là bon an nana fana an ye kuma minnu mɛn je pense que ne yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la n ye ba yira parce que an m'an ka ko la mais nin fana ma deli ka ni ɲɔgɔn ye donc mais diɲɛ don o don komi tulo bɛ taa kalanso ne bɛ foli kɛ non seulement minnu y'an reçoit minnu y'an organiser presse y'aw minnu nana aw nɔfɛ ne bɛ foli k'aw ye kosɛbɛ wa k'a fɔ min ye ɲɛrilakaw ani surakaso o du fila ye ka f'u ye n ye min fɔ an y'a mɛn n'Ala sɔnna ma an b'a k'an ka baarakɛ wale dɔ fana k'o fara a kan hali n'a y'a sɔrɔ an tun bɛ ka dɔ kɛ mais an ye belebele tɔmɔ u t'a la bi n'Ala sɔnna ma an bɛ t'o kɔ mais n bɛ kuma kuncɛ ni min ye n bɛ layidu di élection dun y'a faamu a kun ye min ye ɲɛtaga ye mais an ka Ala deli Ala k'a nɔgɔya mais o cas fanga ye Ala ta ye n'a ma d'an ma Nizeri ne bɛ layidu d'u ma a yɔrɔ fila bɛɛ ma k'a fɔ anw tɛna foyi kɛ min bɛ taa mankan na ou bien min bɛ taa k'a fɔ ko ka procédure engagé ka balontan ma nɔgɔ n bɛ layidu di an ma
Merci. Ini bega banko ka surasu ka nyaru ka surasu slafu ka ko nere pakare kai don ne jamana tira kai don ka ko ni be fe ni do e fo ni fangana ko fe ka si nyarela surasu ni kalfa kana conseil ni kana la dirigation bara impliqué no bay bulutu na impliqué so tu na kala ka play no ba donc o mun la ne a yini nga président fait ani anga bureau membre be ani nga commission de campagne anga wuri kasia ya na me ko fe me damne anga na kana kalfa ka conseil o yini bara impliqué no ba bulutu ko e anda ko e ambi alhamdulillah anna na fene ay du bayi sama impeso ay be conseil d'âme asira nyarela jamara kuntigi ay ambisimna amda ana kuma yofo ay anga nali lamne ko fe ay kan abla kai conseil d'âme ka do ngai donc ba fo vraiment oui ala tanui ambura jamana kuntigi fe anana kana ambura jamana ya anana kana si sura la soufla sura kuntigi fe na ambisimna ana onu na diuni amodou aya na kun fo fene la même chose oui la délégation d'âme ka do doyen ka amblasla donc ba fo o ko nyumandi ambe morodi ebe moro ko ge moro kono akaka ya wuli ka se ni duba sabama kana ya I kalfa dola kana conseil ni fait donc mo funi gebi ka awere fu aka wuli ka jola donc afo albi ambe doge ala ka election ma si ankin na ki ra fene na si la fene ala ka nyuma teme ka fo ko jorona ko emi na la sona te sura nga fanfe election mara ke chuo nyo nyema ala ka parade na ala ke chuo na we ala sabui donc amara ke chuo na la sona an kanga mike mali bolonta ko bolonta ambu ke na la sona voilà ma sera blom gona ya sera dambe blone kono sera dada blone kono o ba ira ka foka ire fene bura ba do re kono kana ya nana kana samma na ba do ko ti ro la donc ni ko ira ila fene ay ga hora ni ga dambe ira ila donc fene se do ka mo ko yi la ka fo mo nyana fene jamana ko de do ko balontan a balon beta en yɛrɛ de fɛ yan ka laban yɔrɔ fana la donc a tɛ taa ɲɔgɔn minɛ ni sabali kɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛ se k'o de fɔ aw ɲɛna fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ni a ye min ye don min na a ka o kana bala la an yɛrɛ ye fɛn camanw ye ka tɛmɛ nka bulon ninnu kɔnɔ nali ko wɛrɛ b'a kɔfɛ fɛn caman b'a kɔfɛ mɔgɔ ma tigɛ i la fɛn caman bɛ se ka kɛ olu fana bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ fa jamana ko balontan ko dɔrɔn tɛ dɛ jamana faso ko de don wa anw bɛ an dɔn nin ko ninnu kɔrɔ i sera anw ma o mansaw ma o an bɛ jamana kɛ bɛɛ ye an bɛ dugawu kɛ bɛɛ jamana ko la bon nin minnu filɛ nin ye ta a bɛ hakilina min sɔrɔ ka nin daminɛ an kana dan yan dɔrɔn ma dɛ bamakɔ fan o fan a bɛ se ka taa bonya sigi mɔgɔw la sabu an b'o wagati de kɔnɔ n'o ye fondation ye an ka kɔrɔlenw minnu tun bɛ ka kɔrɔ yanni denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔbaw a b'a bolo don baara o baara la aw faw n'aw ka dugutigi minnu bɛ yen a bɛ taa bonya da o kɔrɔ dugu bɛɛ n'a sigicogo don dugu bɛɛ n'a sigikan don o fana bɛ se ka min kɛ an bɛ min dɔn a bɛ se k'o k'aw ye bilasirali la o de kama an b'a fɔ aw ɲɛna a ka baara in kunfɛ baara tɛ dɛ wa a kana jɔ nin na fɛnɛ bon an y'u bisimila an ka bulon kɔnɔ i n'a fɔ an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen bisimila k'u bisimila a ye dugawu k'u ye baara min na baara ɲɔgɔn tɛ baara don a fan o fan a ka gɛlɛn a ye dugawu k'u ye parce que jamana ka basigi n'i y'a jɔsi dɔ fɛnɛ fan bɛɛ u k'a dɔn k'a fɔ ala de bɛ mɔgɔ kɛ ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔw mɔgɔ garijɛgɛ kɛra la u ka fara ka daminɛ depuis sisan n'u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan n'u ladilikanw de d'u ma k'u ye ni jamana ka hɛrɛ bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo ala k'a nɔgɔya u tigi ye. Jamana de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la an b'a fɔ k'aw ni ce aw ka lamɛnni la ani aw ka lajɛli la ala ka waati wɛrɛ yira an na.